بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أكرم خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته وصحبه أجمعين أمبالمو أمي بركة دو أغاني كنينا ني الله تعالى تكو بركة منفولي نيغا كنين تو سانغورتا ني كيسي أنما دليه كاكي كيرا كنتيكا محمد المصطفى أنا سودني سانمو أنا كصحابة نيمو كفولي أني والي نيماندو كوتاغا أو سغري أو منو مترفالين بشريفلا تيفي جبران ناني واتينا ماليكونو أني ماليكوكا بيواجلو كنكا أمبي Kognoumani. Fan club Balakissa Haidara no de ankara mogomso Sayida Cherifla Balakissa Haidara ale kanubaga jakulu minumbe lada do ufe sanwosa ka sangani Sayida bangelie ka bele 18 juillet ma ube wajulu kene basigi ninga bara chaman boloda ku ka nusodiaw anuga nyanyakaru anuga duwdo ka sangani Sayida ka bangelie ode hokum konana uyuka lada in lakle nyine fana ka be juillet kalo kletani sheki masamba fla ani muka bara nu yere nunduna ni ankara mogo lakauka laseli islamé jamama ankara mogo alusaz Muhammad Jai ale de bora ka laseli kun folo ke fem soro la ankara mogo ka laselula nene aw anga je ango mafle Cherifla Balakissa Haidara ambe aleka mauludu keneka bi samenina Bamako Kognoumani inshallah wala amba inna Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ambe sababama ala kira bunya kama shirifu re orma kama ya rabbi salli ala Muhammad wala salama wa askara hela ya rabbi ala kan wali hela ala kan sabo kanyi ala kan lama kunyi ala kan sutra ala kan sayre koro ala kan sirdan fena geriyan an kan kene ka amadi da ala fe geriyan ala ka wuli ala kan baski do ngade mara kono ala ka heres sabati jamara kono jamana be wati minna wati gelen do amadi da ala fe no gabe ala de bulo ala kan nayi ni kene yere boya kama ni kira o horomai ni qur'an barkai sallallahu rasul o ko fe bigaga be le 18 juillet 2020 abal makeni apa girudu manyabla buna kanjai ni beba wele buna kanjai la ambe alafu kan barka da ambe kene barka maka ambe kene norma kan kene ni ala yere de kene sharia ba foloi no ya ahlul bait ka kene Sayida Balakissa Haidara alhamdulillah ambe sirfum suga kene ka no Sayida Balakissa Haidara ka anniversaire kene wulaina ka keni wati chugai au mena kumanya blade ke ka bla kramo ya no ustaz na kebir Mukhtar Bagayo ni ala sona ka ko shifu nani wala dagure ke ambe na baga befu grupo Nuru Cherifla tola to mawo yere atonde doyi a grupo kono amanga na baga befu mo na ni kere ka ala ka here ka nawi ana ne hamimuni ala ka ke kene yere sigi kama ka hamini nunoya ala ko ka aka sebe kama sallallahu alaihi wasallam wala wati janti amulu ame fuli sama kadi anga sababu mama noye anga qaidu ruhi alimul allama fahimul fahama samsul sumusu naib rusul wal anbiya'i nakibul awliya'i kashifu daqaiquddin zakiru haqaiquddin mutahhirul qulubil wasiqa akizul aidil sati minal ma'asi farisu da'wa
كلامه صليج القلوب ويناور الألباب ناصر الدين رافع الراية الدين أسد الغابة ليس الغوى سجاء باسل مقدام لم يخصى لومة اللائم ولا حسد حسود ولا هد حقود توكل على ربه فقفاه هو نراس الزمان سعد الأعوان ملاذ الأنام آل المقام رحالة الجوان في البقاء والأنصار داعيا إلى الجبار غير المنقرات فآل الخيرات جده ناصر الحق بالحق وهو مظهر الحق بالحق ليس بجلندة ولا بكحمة بل هو حفيد محمد فقر الدين جمال الدين شرف الدين بهاء الدين المسؤول العام في دار الفتوى إلى حل المسائل الإسلام والوضوء الإسلام صراحة ساد زوزا السيد شريف عثمان مدن حيدرا أما با مدن كغلو بسيفو ala ye kelen min minɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la Haidara kelen mɔgɔw bɛ ala deli ala ka den ɲuman d'i ma ala ti sɔn ka bɛɛ jaabi wala ala ti sɔn bɛɛ ka wele kan na bɛɛ ka wele kan ala ti sɔn ala bɛ mɔgɔ sanumaw de ka wele ka jaabi k'ale ala ka sɔn a tɛ foyi fɛn fɛn sanumaw kɔ wala an bɛ kɛnɛ barikama kan an bɛ ba madani ka golo ka sigi ko Seydou Ousmane Madani Haidara bi an bɛ waati min na Haidara sababu Mali basigilen don ani Haidara tun dimina ka ka hakɛ defasi ta an filɛ basigi min na sisan a tɛ kɛ an filɛ ka kuma nin waati in na Mali kɔnɔ a tun tɛ kɛ wala an b'a ɲini ala fɛ hali bi Haidara kama ala ka dugu in basigi ala ka jamana basigi wala kɛnɛ in sera ni Haidara yɛrɛ dɔrɔn ye mun kosɔn an filɛ Seyida Balakissa Ousmane Haidara ale ka anniversaire kɛnɛ kan n'o y'an ka chef muso ye alhamdulillah Nuru Cherifla mɔgɔw ye anniversaire labɛn ni a présenté a cɛ ye alhamdulillah an nana ka jɔ kɛnɛ kan Balakissa alhamdulillah a filɛ ka san min sɔrɔ an bɛ dugawu de k'a ye an b'a deli ala fɛ san wɛrɛ bɛ ala bolo si caman bɛ ala bolo ala ka nɔgɔya n'a ye si barikama ala k'o di an ma an tɛ fɛ ka kuma jan fɔ mɛ an b'a fɛ dɔrɔn ka yira mɔgɔw la baara ɲuman tɛ tunun ala de fɔ kɔnɔna kɔ inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ko ɲumankɛla ka ɲuman tɛ tunun ale ala fɛ n'i ye ɲuman kɛ dɔrɔn a sɛbɛnnen don a tɛ tunun ala sɔnna ba Madani kɛra ɲumankɛla de ye a ye ɲuman kɛ ala ye Seydou Ousmane Madani Haidara di a ma bon ala sɔnna ala min ko wa kana abuhuma salihan o bɛ kuranɛ kɔnɔ histoire diya ye ko ni yatimɛden fila fa tun ka ɲi ala ye olu ka nafolo kɔlɔsi fa kɔfɛ n'a ka ɲumanya ye ni ala sɔnna ka Mali bɔ bolo la ni Seydou Ousmane Madani Haidara ye a fa kama ala bɛ sɔn k'a denw ɲɛ parce que mɔgɔ si ma ɲɛ k'i denw tiɲɛna mɔgɔ si ma ɲɛ k'i denw tiɲɛna wala n'an bɛ Seydou muso ka kɛnɛ kan an bɛ fa fo n'a ye a wasara fa ɲuman sɔrɔ la an bɛ waati min na kuranɛ aya min bɛ nin waati ninnu seereya dɔrɔn o de ye ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ala ko ala kira de ma k'i manto ka fisa manto bɛɛ ye i manto ka fisa manto bɛɛ ye wala anw ka nin jamakulu an ka nin manto laban in ko nin de ka fisa manto tɛmɛnen bɛɛ ka daminɛ depuis an fa Adama fo kana se Nabilahi Isa mais ko mun y'u kusaya manto tɔw ye waati t'a labɔ nka cɛnya tɛ janya ko tɛ farikolo bonya ko tɛ non non k'u bɛ ɲɔgɔn bila ɲuman de la ka ɲɔgɔn bali juguman na wala n'a aw nana nin kɛnɛ in sigi nin ye ɲumanya kɛnɛ de ye anniversaire tɛ yɛrɛ yira ye anniversaire ye ka ala fɔ a ka ɲumanya de la la in shakartum la azidannakum ni aw ye ala de kuti n'aw ye barika da n ka nɛɛma dilen na n b'a aw jidi ala alhamdulillah ni kɛnɛ min filɛ nin ye an ɲɛ bɛ malow la an ɲɛ bɛ tuluw la ninnu kɔni mana k'an ka duya ninnu nana de bɛna di mɔgɔ dɔw de ma dɛsɛbaatɔ dɔw de ma walima mɔgɔ dɔw ma minnu na ka kan
o mogodo bangeli Haidara na ka demaya ka anniversaire kera sababu ye ka fanta du de balo ka sentaw nyejiche ka jigitigelo nisondia o kofe ka tlaka che sabato ka tlaka ulu basigi ko du kono o kana ta jina ke fiu ni adam da Haidara ya ka anniversaire la kana de ko anniversaire la abe na ful jide ka jamana yi de sabato deme wala bara munun ka de ala ye ka time bara beka o de mogo mi desale fla mogo be demela desebato do atigi tigara balo tabulu ka do aka ka molo boro dama ni wati gelena o kade ala ni fembe wala anniversaire mi sigira ni mina geta siblade ka ke bunya masige ala yerema ko yin nundi ama diara yi sabla ala yere de nu sanu ya ko na ko inma yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera ala ko ale yere de bala ka na yini ka ala kara ka du sanu ka no ba ko bi ko ka damne de bi kira ka wati da shi wo shi ni bora ala kara jella chen gelati wallahi chen gelat antu do ula aw ba ngani wati da labay na Haidara mi dira ma ka damne Haidara la ka damne aw nya Haidara mi anya la ansiga kuma ba marani ga sabla o ya mo kay ano klima be me anya noy awala kana Haidara ye ka dewnyi dilanu de bala ka ke dungo do tola ala ni nunun togola mogo hinina nyogona ala ni nunun togola mogo do kera nyogon fe aw be groupe mun ka ala ba don ne yere ni mogo do ma deli ka nyogon ya ulambe bidi ay nyogon me muya ambla o ka ay nyogon kano ka ben ka ke kelen o ka ala ni Haidara ka du sababu wala ambe ala fola ka barkada wala ka yera bela hine o de islamay ambo de ke ka kuma kunje parce que wati ko leno hina de islamay ala kira bo de sallallahu alaihi wasallam ay hina nyogona dugukolo ka ala kira kuti ko ay hina nyogona dugukolo sanve cew muso demse ma koro ka beka hina nyogona ni dugukolo ka no kara ka bagolo tigi be hina wala bola anya ye hine o de be shirfula bo shirfu kalande be yoro ni hina tila itse ga wele be shirfu kalande adama de dugukolo ka ja itse ga hina mo kola itse ga mo godde itse ga mo ka here ye ka deme ala fona kira cheni ni cheni o tigila mat islamé odla la kira ba sallallahu alaihi wasallam ago islamé de mogo kisira ka bo mogo min ne toro mana bulu aka baraw wala o de islamé me baye Haidara na ka duba blade sabalila isbir sabla mu me nyina fe o de sabali ala yere bu de fayi ala ba fo qur'ana kono suratul baqara yoro mina no ye ka fo mina wala jarabi mina al khawfi wal ju'i no sira ani ko ani ni tiaw ni na fulu tiaw me ala e kuma labane miya ko wa basril sabirin ha ko wa sabali bawla ni sondia bo mogo sabali la ga dimiga i wa sabay ala di inna allaha ma'as sabirin ala e farle no sabali bagawde ka wala anga jija anga ke sabali karamogoy anga du kono bo wala na yera an flene o shifu muso ame minungo anni be minunga kiyaro konna la ka fa an flene orila anga ke basiki karamogo de amu nyini befe mogo nana ikana ke cheningere ni kele mi na fla kene ka ambalakaw aw mi chama kera ni sigi bay mi nga kumbal laba adressé aw la kardom so de fitini me dine tamashian do de fo ambawla awa jija ka yo hukumu no konnala parce que islam muso bo ko shartu be ala ba o ko fe tuguni ibaye anga disabirilaw minu malaka disabiri chugo sharia de be ala finit kala chugo ka do kana sharia de be ni bela wala anga sharia ba condamné fini mi sherele no ilay ko atebe fini fini sherele no musula kara vaccin yere akalaw ya sande ye bazane sanga kalaw kana so tarike ka sere wani ya hali uga burmusi sa jurube mi kono kana sere ibaye do be burmusi sanga do ba asere wani ya siri formu fambe we wala ulu e fɛnw de fɛn minnu ni a bɛ mɔgɔ wɛrɛ sama ka t'i nɔfɛ tiɲɛni sera ka sɔrɔ hali ne tɛ tiɲɛnikɛla ye wala a bɛ ɲini an fɛ nin waati in na anw minnu kɛra nin diinɛ in dɛmɛbaga ye an ni n'an ka nafolo an ye cogo kana mɔgɔ fitinɛ fiye wala an b'a deli ala fɛ ala ka faamu ɲuman di an ma basigi ala ko nɔgɔ an ye. O kɔfɛ an karamɔgɔ Al-Ustazul Karim Muktar Bagayogo ale sɔrɔla ka bɔ ka laseli kun filananw kɛ fɛn min sɔrɔla an karamɔgɔ ka laseliw la Cherifla TV tɔgɔ la ni aw an ka jɛ an k'o fɛnɛ seereya. lamɛnw an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ ka kɛ alakira Muhamad kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a n'a somɔgɔ sanumaw n'a ka sahaba ɲumanw ani nɔfɛ
tugu baga nyuman kerengele na bela jele fo ka taa se jodo ma ala kene na wiyola nam waray yana nga do anga walanda kono ami foli ani wali nyuman don la se na ba jamama sigi sababu ami soroka foli la kuma bata ka di oluma no ye fan club Anniversaire Balakissa Haidara sanwo de bi jaga faranyonga kakari ni ukuna fenye ukadoro mew ka faranyonga ni sanga imana se kanu kan ni soja anu ka kira kanu no ka ala kanu ni dina kanu kana o yira salame jamala fan club Anniversaire Balakissa ni bara imadda mina ubolo bi ni ya sancha mai ubi kene inzigi kabi amba kibaru mena yara ta kene soro fo ala sona an yuru nana ka fara u kan a baara la dongo do de bala ka fara kan nga ma ye fiyewu ko fɛn bɛ bɔ a la n'o bɛ fɛn yira o b'u ka tiɲɛtigiya n'o ka dusukun kanu yira fɛn min daminɛna ala kama o de bɛ to sen na o de bɛ taa ɲɛ nga fɛn o fɛn daminɛna yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini kama o tɛ bɔ kari la ka tɛnɛ sɔrɔ o la an bɛ fan club Anniversaire Balakissa tɔnden bɛɛ fo ka karamɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka seku n'o ye Sheikh Muhammadu Njayi ye dɔw ko Buna Junior ka bɔ Kati Falajɛ ale ye kilo 20 de boli bi ka na nin kɛnɛ in sɛgɛrɛ yan fɛn min bɛ se k'o kɛ o ye ala ko ye ani ciba ko ni sherifi ko ɲɔn tɛ ka kilo 20 ka boli ka n'i sigi kɛnɛ kan enveloppe ti di tatɔ ma ayiwa malo bɔrɔ tɛna d'i ma bal malo bɔrɔ minnu bɛna tila bi olu yɛrɛ de y'u bolo don u kun k'a tulu n'a makɔrɔniw san ko k'a di dɛsɛbaatɔw ma ala kanu de bɛ se k'o kɛ ne tɛ fan club Anniversaire Balakissa la lisi kan nka n b'a dɔn u ma nin kɛ fiyewu walahi fo wari caman faralen kɔ ɲɔgɔn kan nin tɛ se ka kɛ daji la dɛ bɛɛ bɛ jamana in dɔn bi ka nin malo bɔrɔ hakɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin makɔrɔni ni nin tulu wari min bɔra ka nin kɛnɛ in organiser hali ni maa min tɛ misiw min yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko jifilen tɛ yen aw sara bɛ ala bolo an b'u fo k'u ka ɲɛmɔgɔw fo madame Jalo Aisha Mayiga an b'a n'a ka kululaden bɛɛ lajɛlen fo ka ko labɛnnaw fo o sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala bolo o b'a bɔ Njayi an b'aw fo nin na nin baara in n'a bɛ fɛn yira a bɛ alakira kanu de yira in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kira somɔgɔw kanuni n'a bɛ fɛn yira a bɛ kira de kanu yira ne bɛ kira somɔgɔw fɛ ayi i bɛ kira de fɛ a b'o tamasiyɛn de yira ɔ ni maa min dun ye kira kanu o bɛ limaniya de ko fɔ ni maa min ye limaniya sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ wa ni maa min ye limaniya diɲɛ i ye fɛn bɛɛ diɲɛ limaniya ma dafa maa si la maa min ma kira kanu maa si tɛ se ka kɛ kira fɛnɛ fɛ k'i bɛ baadenw na u ka nin baara ye n'a bɛ fɛn yira kira kanu don limaniya don o sara ye fɛn min ye arijinɛ don ala kira ko a ka hadisa la makhtalata hubbi bi azmin illa harrama Allahu jasadahu minan niran ne Muhammadu kanu ma ɲagami ɲɔgɔn ye joli foyi la golo foyi la bu foyi la kolo foyi la fo ala ko kolotigi n'o butigi n'o jolitigi haramuya ka bɔ jahanɛmɛ ma a ka nin baara in a b'a yira k'a fɔ sini ɲɛsigi bɛ yen a b'a yira k'a fɔ kisi bi sɔrɔ sini inshallah ala k'an balo a kan k'an fatu a kan shirifin ninnu olu bɛ an bolo dugukolo sanfɛ i b'a fɔ Allahu ta'ala ye kuluw bila ka dugukolo basigi cogo min ɲɛmɛ kuluba minnu na dugukolo sanfɛ olu ma bila ye gansan na dɛ u bilala ye walasa dugukolo kana yɛrɛ kana bɔ a cogo la shirifuw fana bɛ ten ala nana n'u ye diinɛ kɔnɔ yalasa diinɛ in a mana lombo lamba kuma o kuma
amana ke tavantan ye kuma o kuma amana ke dunaye kuma o kuma olu de bi ka jabala ye ka ka ladonba ye ka ka nyeji cheba ye ala yo ka Cherifin nunde ni yu ka ko bonye ya bonye yere ye burdatul mukhtar tigibo defo ako waduru yazdadu husnan wa huwa muntazimu wa laysa yanqusu qadran ghayru muntazimi ako ala kira na somo ka ko bi na fo sanun lengo ni ya din numuma nu ya goshi abi nyeda kurata abi masri ko nga kanan yinande hali ni sanu madin numuma o ka goshi ko fem valeri mado o ti foi bo kadrala Cherifu beti ni yu ka ko bonye ni yu ka ko korota ni kene sigi kibu ko fo mawye iyo ki yerede nyonte hal ne mu ke u ko fo lendo u korota lendo wo wasalendo nu yera kuyi ni minge olu ka ko la yaki yere abi na fo sugujo molwa ge bita sugula kata suguba injo ene yi nyimbo ala sugute jole oguma na feta sugula iki kan na songo nyini ki table ku nyonde ne mata sugubijo o Cherifiko yende fanya nde blanguna na yemin do ala anya kan yere de ala de binan sarala nga nam be murutira ka bawula wallahi u ka kobi ala bulatibi atibi ne ala de yu koloshi anu ka sanuya ko garantita ibn Dureidu tigi kote ko ni Cherifu wasora ku ni waso kakan nu yu disi goshi unu disi goshi yoro kakan ni Sayda Balakissa ko abi waso bi wallahi o kakan jawche fakara Cherif Usman Madana Haidara yi o waso yoro bo ene faye Haidara yi o waso yoro bo de nga ma waso noyi dongele ama fo ko ne fade Haidara yi ka bi waso noyi kasoro na ya ka yi waso yoro bo Dureidu tigi yo de fo ko hum awla in fakaru قال العلا بفيع امرئ فاخركم افربارا نشرفو وسورا كونde ninge onde yaukisi onde arjina sira iraula onde ninga ya onde ya oboni ndinge kona onde ya obo kasola ko kana utorode konu wasora oni waso kakan sabla nolu wasora waso era de bi kantoni lisanu hali ko wallahi halne makmako era de kakani wasoyi Cherif Usman Madana Haidara jamana ingono aye jayoro minta aye place minta Muhammadu dinena adamade ya jolila adamade ya sabatilila horon ya ne yere de kakan ko fo kasoro Haidara makuma kadima ya makuma o kama bi wajibi ya kuma do yake hakilin tan kori adamade yere dana kabo nyinana nga masuno bagato fenen kunu kandi kateme kalabanchika akakange kalabanchi ukunu ka yirula Cherifin nunu ye femi ngaye jamana ingono ya sampina ni aninko Cherifga de willa ko ladriya sampina ni aninko alede nana ya kwa e baya laidu warata mumba kono shweninga dabla ladriya tewa oni do willa bi ko ladriya te jamana kono ma fa fora Cherifga ko sampina ni aninko alede ko ay baya ke shweninga dabla nyogon faga ge dabla jeneya ge dabla namara ke dabla sengoro bolo koro wala tifo Cherifga ye ko na faranga ale bo bara la sampina ni aninko bi ayibi tu alade enana ale soro terenga o ajugu yaro de kan dongiri dala yo de fo no ye Sheikh Zali aka dongiri la ako amin bai'atil insani fi din dakhila ramaka al adu bil ifki fawqa Facebook awa Cherif Usman Madana Haidara e majugu ya doere foi kama e famane ni foi kama e bamane ni foi kama fo dama eko ko ay bayal laydu woro takadu dinena chaw yela na Facebook ni WhatsApp ka okuma de ke fani banini ako Haidara o ke kuife ene fani bamane ni Facebook ka doere la ko fo doron eko kay laydu woro ta e mo me laydu woro kono ndi fula fara ala kan e o te bolison ga dabla ewa Haidara ni fanni nawla o ke kuife
Haidara ni banenina ke ko de ko shuani nge dabla dongri dala ko Haidara o ke kuife ni fanen nawla o ke kuife o kakaw tabu ala kira yera fama nen dore la ko ka ko mo ke shuani dabla jene ya ke dabla jogo kenye o mani Haidara nen na o labbi Facebook ou sanfé WhatsApp ou sanfé ama fo o kakan ni yi jo che kuma u joyoro ni yi jo che baw joyoro fami ngara ka che kuma u goshi ka ke ka che baw goshi o be ke ki goshi ala kira nen na o de la maga kwa ko shuani nge dabla sobieta ke dabla namara ke dabla janfa ke dabla ala kira manen ka ko kange sele koy la amman nen ka ko ange shu annenna de ka ko fulla diriya ke sabati maga ngono annen yorofle oni Haidara nen na o labi o isra koroy yakiduna kayda didda Usmani Haidara wa Usmani kaydullahi didda zanadiki hafidu zaliko aka dongri la ko Haidara ube plan jugu stige ka dinge jugu sen contre Haidara ko nga kani toro de ko ala yere de Haidara yere de ala ka plan ani ala ka dinge kabla jugu nyew babi shura ko no tiboku ale ala ka dinge de kabla jugu nye mo kuma nu willa ku be plan min dige anye ka ke dinge ya nye ala bi tolu yere de shura ko no yakhiduna kayda wa akidu kayda famahilil kafirina amhilu murwaida Qur'ana ko te ko jugu be fere jugu tigela ubi plan jugu tigela ko ngale ala yere ba son abuga plan jugu tige chugo me ala ko ale yere bi plan tigela ngale ala tati jugu mayende wa akhidu kayda o ala ka kaydu ni to done o de Haidara yi ajora yero awasarana yere alam tara anna allahi dawman wasarmada yujiru al-huda fi ali khairil khalaiq uko wati sera dongiri dala ko aga dongiri la ko e mayewa sanga wo sanga ni Muhammadu dina ko abitunu ka bi ke dunayi ala bi cedo de suganti nabi nyuma ya du kono Husaini ka du kono Hasan ka du kono Imam Ali ka du kono Fatima Zahra ka du kono o de bina dine bo fasan kolon kono kabi kunu fobi dine mi korota ni kiraya dude dina tunana utuye buguri dala ala nana tulo mageni Imam Ali ye ala kira talen kofe eke che kuma ujate bani munun temena dina ina be ala kira juli ayatullah kumaini temena ya ira shirifidu ka ko nye kutubu samadaniya temena Sheikh Abdul Khadir Jilani ala kira juli Sheikh Ahmad Tijani temena ala kira joli do Cherifla Haidara do nyoro shagena o temena Cherifla Haidara do farafin deum be waso yoro be o ba moloya fakrul afariki donc dala o defa ko wa minhum faridul asri qaidu jam'ina salilul husaini wa huwa fakrul afariki Allah sorola kanani ubekal lagare ba madani de ani basitande Saida Balakissa fa Iba fa Nafisatu fa dina woso yoro kana dina ko kabla minen kono Shirifga intanunga di ika fo kange kabagolo la dolo jate ko dafi o kan nogo anma ika fo kange kuma Haidara khan ale tanun tiban a sababu la bi ni ubina lahine ni maloboro chamai ni tulu chamai ni makoro nui ani dige be ka anniversaire la de on be anniversaire munun doya ngi yin ngam mo bi wolo bi ta dongolo nge bakanguna musomanu bi donge low be mi anniversaire be fêté en veille au chogo de la au be ba don nye diminteo an be malikona yo nga kana maloboro to ka makoro nun to ko do bangina nga nyala ka jona Haidara ne ka de mayata an model kani manil far Allah manil jabbar Allah manil muhi Allah manil mumit Allah manil nasir Allah wahid la ilaha illallah Muhammad
Alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔlakaw ka laseli tɛmɛlen kɔfɛ maba welele minnu kun bi kɛnɛ ka kada ka sigida in kɔnɔna na n'o de ye Kognoumani a dugutigilakaw an'a mɛruw ani jamiyatu ansardin tɔnden minnu be yen nɔ u bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ u sɔrɔla ka bɔ k'u ka nisɔndiyali foli an'u ka duwawu don a ɲɛsi Seyida Cherifla Balakissa Haidara ma. Assalamu alaikum. Ala y'an tile hɛrɛ la, Ala k'an sigi hɛrɛ la, Ala ka sɔrɔ ɲɔgɔn kɛ. Ne bi bɛɛ lajɛlen fo. Haidara de ka ɲɛnajɛ ni a ne ye bi a bɛnna ne ma. Ne ka dugawu kun kɔrɔta ko di. Ka bɔ san na n y'a yira o la k'a fɔ ten ko o bɛɛ k'u jija. An ka dugawu kɛ hali bi fɛn ka bɔ yɔrɔ min ka fisa ni u yɛrɛw ye. An kɔni bɛ dugawu kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Maa ɲini sigiw fɛ u ka dugawu kɛ n ka dugu ye Kognoumani ye. U ka dugawu kɛ Kognoumani ye. U ka dugawu kɛ an ka alimamuw ye. U ka dugu denmisɛn bɛɛ u ka dugawu kɛ u ye. Kalanko sira la fɛn o fɛn ŋaniya bɛ jɔ ko ye u ka dugawu k'a bɛɛ kɛ. U kana wuli ne ma dugawu kɛ u ye dɛ. An ka dugu in n'i y'an selen ko ma bi jiko kuma fɔ bi an ye Haidara wele a nana yan an y'a fɔ a ye k'a ka dugawu k'an ye jiko la. Tiɲɛ na jiko o bɛ ka nɔgɔya. Kuranko fana o fana bɛ ka nɔgɔya. Donc a k'a dɔn k'a fɔ ko fantan tɛ ko kolonkolon tɛ a y'a cɛsiri Ala sago a sago ne tun bɛ min fɔ o de ye nin ye. Alhamdulillah an bɛ nafa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni ce e yɛrɛ ye a n'an karamɔgɔ minnu bɔra ka Ala kofɔli min kɛ sisan alhamdulillah an b'u fo k'o waleɲumandɔn u ka dakuruɲa dama-dama Ala k'o sara ni hɛrɛ ye Ala k'o sara ni hɛrɛ ye k'a ɲini Ansari ɲɛmɔgɔ ka taa kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn alhamdulillah foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yan sigi la bonya ni kalama o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah an b'u fo k'o waleɲumandɔn an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye an karamɔgɔ Seyidu Usman Madani Haidara a denmuso ka anniversaire ye alhamdulillah an bɛ a fɔ nin kɛnɛ in ka baara min bɛ ka kɛ alhamdulillah a bɛ mɔgɔ wasa kosɛbɛ mɔgɔ n'a fɔra k'i ka hinɛ fantan na o ye kuba ye hinɛ min bɛ ka kɛ fantan ninnu na alhamdulillah o hinɛ min bɛ ka kɛ a bɛ komi a kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ ye maa o maa ni ye silamɛ ɲɔgɔn dɔ ni hinɛkɛla ye a bɛ komi a kelen yɛrɛ ye parce que silamɛw an bɛ komi farikolo kelen ɲɛkisɛ kelen bolo kelen an bɛɛ ka kan ka kɛ o de ye wa an bɛɛ ye o de ye fana o la karamɔgɔ an b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn an ka dugutigi bɔra k'a fɔ ko Ala ka fɛn bɔ e la min ka fisa ne yɛrɛ ye alhamdulillah denw bɛ sira min kan alhamdulillah o ye fa nɔ ta bɛɛ ɲɛ b'o la kɛnɛ kan an bɛ Ala deli Ala ka sidiya ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'o da an n'u ma o la an ka karamɔgɔ dɔ bɔra k'a fɔ yan nɔ ko mɔgɔ sabalilen don mɔgɔ mun ye n'o ye Mutari Bagayogo ye alhamdulillah n y'a ye kɛnɛ o kɛnɛ ka majigi de y'a taala ye an b'a fo hali bi a ka dɔ fara a ka majigi kan n'i ye majigi mɔgɔ ye Ala b'i kɔrɔta donc an bɛ Ala deli hali bi Ala k'a n'a kɔrɔta Ala ka sidiya ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'o da n'a ma dɔnni nafama Ala k'o da n'a ma dɔnni barikama Ala k'o da n'a ma. Jalakɔrɔji Kogni Ansaru tɔgɔ la an bɛ nabaga bɛɛ fo ka barika da kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an balimamuso fo ale min n'a ka jamakulu ye nin ko in labɛn n'o ye Ayisa Mayiga ye an bɛ u fo k'u barika da k'u ni ko daminɛ u ni ko laban karamɔgɔ minnu y'an ka kɛnɛ ɲɛnamaya n'o ye Elayi Mutari Bagayogo ani Uzanzi Njayi ka bɔ Kati an b'o fo k'u barika da kabini 14 heures sanji y'o sɔrɔ yan donc an b'o fo k'u barika da an bɛ kɛnɛ ɲɛnamaya kun min kama n'o ye barika ye Ala k'a don an na an bɛ sira fɛn o fɛn ɲɛ Ala k'a don an n'a cɛ Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ sabati comité fila min fana ye baara in kɛ an b'a présidentw fo n'o ye Touré ani Adama Sow Kognoumani plateau ani Kognoumani de ye baara in labɛn an b'u bɛɛ fo k'u barika da Ala kana nimisa baara ninnu na Ala k'a jiri ka taa fɛ kira hɔrɔnba kama Cherifla yɛrɛ barika kama sɔli Ala an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la silamɛya Ala k'a dɛmɛ Ala k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ Ala k'an k'a dɛmɛba ye o la waati koron kama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da ka ɲini Ala fɛ an bɛ kɛnɛ min kan an y'a sigi kun min kama min ye Balakissa Haidara ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya Ala k'a dan n'a ma ya Rabbi Ala ka n'a wasa a fa yɛrɛ ya Rabbi Ala ka sijan dan n'a ma ya Rabbi Ala ka n'a kɔlɔsi Ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye Ala ka bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi
ni kira hormay sallallahu alaihi wasallam groupe min kira sawe kan bara isi senga abu fo ko barkada ko wali mando kanyina ala fe ya rabbi halibi ya bara ya ala ka jilu bulu ala kanu wasa ala ka hera kanu ala ka jinna no gaye ala kan si janama ni kira hormay ali beitu kama sallallahu alaihi wasallam kare kado chama ne dira kene inga ani deme balakissa toko fengo fengo be kene inga olu be dombulo soro o chuga kele na sigida indese bato ani fantao malo chama ani tulu chama ani sugoro ona nyongona chama o taraka nyeshulu ma deme islamia e hine ni deme min fo mu woso o se ga sabati chukumina e ambe ala ko kala tanu kala barkada e ne zena ko ne me ka kuma anga presenter to wala no ya ase Haidara ananga shirifi muso ambe ala fo ka barkada ala fo len ko fe ambe na bara kelen bela jelen fo mama yi simba ya ko kana ande be ka kelen nyina me ama fo ba bela jelen o ko fe ante na ma sababu ni ma ko no e barmadan de an basta madan sali no e ankara mo ese Cherif Usman madana Haidara amba ina la fe shi jan kene ala bulala ko di anama la ba ko ma be ala bulala ko di anama muti ba mala ngala kana du se anala o ko fe ambe amba fo ni amba ma fo no e madam Diallo Aisha may gay ana fo li baye ko sebe sabla kene nyela me al sawu wora ila ko man ko na lamba fo kayina la fe ake kada ko me ka ala ribado ngapara make fo kana fo na kera aline ni Israel amen ala fala ka aline ala kan wa nai ya rabbi ala kan wa nai o ko fe ka jela ko di bela jele fo o ko fe krengla na Kognoumani plateau an Kognoumani ama fulu ko sebe ande menna afra barem to ka bara ngena maya nori anga shirifu so onanye joro onanje biseme woro ama wolo rumu no asuro na kali kiamadu no Anniversaire Balakissa Haidara madam Diop amay na la fe shi jani kene a wala wala ko di anama aywa groupe Cherifla to la men na ba bela jelen fo ka ala fo ka barkada nyinankera ni do ko na makri ala kira na sumogo ulu kofoli ulu punyani ka gere ulu la ku kanu nyinakera ni de ko na hakiri tora nina diebe lafiya sisa tina kuma jenya ambe be fo ka bela jelen barkada Kognoumani dugutigi bora ga fo ko ga duwo ke Kognoumani anando kan dugu bela jelen ni kena min pleni u bolo nu ya sigi ni yere de duwo jabi ni de duwo jabi ala kira na sumogo wallahi u mana kanu yoro la o yoro ni yoro to tege kele ni hasidia ni juguya bora assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambo bela jalen fo mali kono mali ko kan ame bela jalen fo krengre ni ala groupe to yala ama fa fo onanye joro anga Seydi Cherif Usman madan Haidara basande nyogonye bali kaka koroba den karancininde ama fo fe a fo Cherifla duwa konnala onan tantu bela jale ne Cherifla ka bela jale nga foli e kene konnala sallu ala rasul wa sallim amanto la kanga Cherifati fo fe a fo Francis Sigila Cherifa Balakissa Usman Haidara noro tigi karama tigi boya tigi ka Haidara fo Francis Sigila am France am saru bela jale fo anga Cherifa togola ala ka shijan kene danama kalaba ngonyuma danama hamna ko te ba jona ala kana hamna ko bela jale nuga sallu ala rasul wa sallim no temena ka boy ante nyina ga anga presenti fo kene konnala segambali nyina bali ale mi sona ga ambe fra nuga ga kambulo mne ga tadi sirfuma ama fo ga bargada ama nyini ala fe ala ga shin kena danama kalaba ngonyuma danama ga hamna ko bela jale nuga amen na baga bela jalen fo ka wale nymando ka barkada ala ka san chaman ta irana kan sigi kenen kono herala kan wuli herala sallu ala rasul wa sallim salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wananda maudem so onanga kalandem bulu nore arijatu amidu jalo denye kaneshi tanti Anniversaire Balakissa Haidara anniversaire ore jogo me muso masruala gainela jogo me muso masruala gainela shegindo afolo muso age sabal bagay ambalago age sabal bagay faworo ala era go kuranela kale falen do sabal jonga anga
misalian tasma na falia na kalaya be ala bain buruje aflana Ulaga to ye margi français agana to ga ge margi chingoi aflana musoga chenya na fingo ambalago na fa bora bragerola aganu sen mamseni abato nu la fiara abemi fa gofo asabana musoga gata fi bulu magara ananna musoga jato chega sogona mino ona somo ambalago aga jato che bulu feo iba bunya to miga balma bunyate a duruna musoga chega ya maula kala batu a worona musoga ya fadela chefe fonyo ya kumana a woloflana musoga nsoja chegoro a shegina musoga na yere kumanya chema ntebo kuma gono folo fonga karamugo ale mi na donya kumaina nore adam basuri kabwana fo janne bula no momadin madani Haidara kalande shitan kenya labangun mami alabur danama amafo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh amambal mal islam bela jelenfu fa fa si ya resi kono ni ani munu era ma ya so no ngani obi anga fuli be bela jele ama anga karamo fu anafa ananye joro no Usman Sherif madani Haidara janne budu bakon no te mena gabe Aisha Maiga Madam Jallo ale de kera sababu ma yan fe anno kanga sigida musumsenu fara nyogoma kerengere ni ana kanere nyame trawle Madam Mosirika kane ka presenti anga fuli bile baba no te mena gabe no seda anniversaire bi kan fe anno ajaranye aboyanama anga fuli bile baba seda ye ko faransi ala ka san chama yina san chama me ala bulala ko dana ame duwa unyina fe ga duwa ukai sidan kenan lafiya be ala bulala ko de anam ankele ko fe ga shedane ge nga wanga kenana shedane minale kera farara trife ka wala ka hinala ame soli Mustafa ga dafe una so herama Fatima Zahra ufa ani amina ta de ami solaga no temena ga we ame alafu kala barikada ala mi sona ka anniversaire ndo koda kanya kene kono ame ala fo ko sobe ka ala barikada ala minale de ko damine ko ala kele de mi ko laba amba fu no temena ka boy ama karamo ko fu asedi Sherif Usman Marani Haidara ale mi kera ni ko imbela jeli sababu anaka dimaya bela jeli ay ni kene sigi Sherifu bela jeli ni tokola ni mogo min ta do sera ambo ta kuma di fosno kenen sigile no Sherifu bela jelen togola ami Cherifla ka bela jelen fo ka damne sanfɛ fo duguma ka damne inala fo ka ta sa dogoni bela fitini ma ani ka damne fala la ka inala fo ka ta sa dogoni bela fitini anga foli bu bela jelen amantanti nunu bela jelen fo no temena ka boy amen na baka kelengeli na bela jeli fo mogo se wari kono ka se anga ni kene kono kana kene bunya ambulo anga foli bawoyi fem mauna to soro kana uta to soro ama karamogo fo munu bora ka la seli ke kene kono sisano el bunaka el haji bunaka jai ani muktar anga foli na anga tanni bawoyi ko sobe amba fo ko sobe auka bonyala ka nyeshi amma fo abu ham femna ala ka ukisha ma abu mi fe cho ala ko kawe abora ka kuma sanuma mun fo ala ko o me plodi ambela jelima no temena ka ba ma ka comité président fo ani présidenti anga foli buyo ko sobe kuni chesiri kabina anniversaire ndo godara uye chewdama munu ya deme baraina uye fenga yimi ka fsani sanuni wari wala ambu fo ko sabe ube hami fen na ala ko kuye usira minye ala ko kishi o toroma ami balakisa refo dante foli mina wala balakisa kai asabalelu amunyenendo abi mo gonje nyogombo ame foli kai foli serelo abe hine abe misimisi mabe aleba fo amunyana ko fantaw ulu hine de balela o kama anniversaire na maloni tulu bora fambe fe balakisa kai hine de sababulu ya fam am balakisa fo ko sabe dante foli mina ola ambale islamu anga fo yoro to be yeshi o bela jima
aw musona ka baro to kana anda meka sida Balakissa ka anda sabira maya ami aw bela jeli fu kade ya ala fe aw na hela ala ka anda aw bela jeli sida sura rasul de balen islamo aw ka do setige Allah taala e silibati silipitini kerengere ka ke feti on islamo o tabele ko fe ay mawdu ke do bay on islamo re fana mawdu ko fe setige Allah taala e dusme kerengere kadi awma o ke ni soja do sabula ay an so akara mo la ka do ma do asiri shirif usman magane haydara o wale wala ni je kalo sira sawansa aw miri be jigi do ni na je kalo ko nana no ya kire tan shigi ni disi ka sabu ke Allah taala e kerengere ke kanya awma ka an so akara mo na ko do no ye Anniversaire Balakissa Haidara kabeli tujuma 1992 donc ami Allah taala barkada la kosebe ay li di sujet fara anga petit do yonka sida Balakissa ingaro jinatigela mogoti tumola gansa mogoti ngoro mola gansa ni ay alislamu tubulla ni jama salima bay ni no roila wi fendo de ila sika fem na digi no yi itugoni may o jugol mayay iyo soro imogela Muhammad Ali sallallahu alaihi wasallam ka sabuke sitigi alai akutiki Muhammad mawtuni jogo bawu chamay wa ayra fana de no shiriya na ajugol bawu chamay bi alai amunke ijeno woy am fana shiriya ka fo ko jogo bawu chama mila asida Balakissa horoy on shiriya ni ka horoy waaw shiriya farani ka client ka sabuke mo on tulemi no fe a setina seta famani fata ya bele ke kini imam ko la on shiriya ni ka o client o ko fe on shiriya ni ka hine ani ka makari sida Balakissa bi hine sida Balakissa bi makari o shiriya jume akila solo bana ate wati jambo ye war chama blakana ka balu sura sabuka di kantoma ni kagera mo do yi hakki ko yi sabula ibi yorona o wasala lafiya way me ika hine ani ka makari muso imasika ni fantaw ko amadi ni fe iki jija o hine na sida Balakissa ika do boye ala ere tai abari mo kalale alai Orila ikere kike mabai kibo mabon falana nga ika do mabade dunne doni ka girukuchu doni talimano ka sabuke fergo kadi moroto siga ja owi moroto bi fergo fo opsi ko fo wa moroto bi fergo fana ke onu belite awla o doni tamani de me amije ka do ke aka awja ko awlerena ka sabuke jemi be tinyen sekili la jiye gelali no ka setigiri do ma ka gele folma sirtu ko ko be mal sigi kam mo ko balu ko kama nga ngam do be olu ka balu ministra ma be fushurema fona kera aw kere bela nyimni fona kera aw ko so be li kala kali akanu bawi kala kali islamai wala saka seka akubuya akanu bawi amma ko we do farawa kanu gasino o te fushi bo ala donc aka aw janto awrela o korato kai on sabi gana te kuma jabe kuma la subiya ka friki joy anniversaire merci beaucoup kenen kuncera nanga shirifike ka dow ye an karamogo Cherif Ibrahim Haidara nga ala fo ala wale mando ala min sona ka nasibi kana normal bayinka ngo ala fo ko ala wale mando ay manganda shirifike do fala dan tin so jami laka ya fanyine anga karche mo babere telefe damna almamina komola kase anga tutuma kase anga meru rama kanen kan ami ya fanyo befe alhamdulillah sana na o mena sigide anga mo bodu do ruma nga sana mulo kasube ngo ruma nga sana ankama ambu ufu wale mondo sona kuka ni wakati munu blakana usi anfen bare na ya rabbi ala ka kuma
hinɛ ye amin ya rabbi ala k'u ka du jɔlen to a kama amin ya rabbi n'a sɔrɔ kanu dɔ bɛ adamadenya la ko ala kɛlen don ka baraji baw sɛbɛnw na ya rabbi ala k'a d'u n'u ka sow ma amin o ko tɛmɛnen kɔ jama minnu bɔra denmisɛnninw bɔra mɔgɔkɔrɔbaw bɔra bɛɛ y'u ka baaraw bila musow ka tobiliw u ka baaramisɛnninw bɛɛ b'a dɔn ni san nana Bamakɔ a bɛ cogo min na mɛ o bɛɛ bila ka n'u sigi nin kama an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn ala de ka bɛɛ sara an tɛ bɛɛ tɔgɔ dɔn nka mɔgɔ o mɔgɔ sera yan ala ye dɔn a y'i bɔyɔrɔ dɔn ala an b'a deli o daliba masa fɛ a k'i sara ne ka kuma banna yan n bɛ tila ka sirifi kanubaga ninnu fo minnu ye c'est-à-dire ni ko i b'i kira bɔnna kelen fɛ i b'a bɛɛ de fɛ ni mɔgɔ min ye cadeau fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ o bɔnna dɔ ka anniversaire la ka tila ka fandan dɔ dɛmɛ o temps kɔnɔna na fɛ vraiment o de ne nisɔndiya ko in kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que gâteau fiyɛ o buji fa o nin bɛɛ ye ko wɛrɛ nka n'an sera k'an miiri k'a dɔn karamɔgɔ ka anniversaire bi kɛ cadeau de bi kɛ dɔgɔtɔrɔso de bi furan ni dɔw ko an bɛ fɛ ka karamɔgɔ den dɔ ka anniversaire fɛnɛ fêter problème t'o ye koyi nka an kana kɛ gâteau fiyɛ gansan ye an ka fɛn dɔ kɛ diɲɛ bɛ se ka mun lakale nin de ye ko nafama ye ala b'a dɔn u ka buji ko in n'a fɛn o fɛn fɛn min ye ne nisɔndiya nin kɛnɛ in kan ne ye makɔrɔni ni tulu mun ye k'a fɔ nin donna dɛsɛbaatɔ dɔ ka du kɔnɔ o bi sunɔgɔ bi ala ni aw ka nin hɛrɛ sababu walahi a y'a hakili latigɛ a ka lahara la u y'o s'u ma u ye nin ɲumanya min kɛ ko an bɛ dɛsɛbaatɔ dɔ dɛmɛ u ye nin ɲumanya min kɛ u ye nin ɲumanya min kɛ a y'aw jija nin na anniversaire don anniversaire tɛ c'est-à-dire hadamaden bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ dɛmɛni na mɔgɔw ye mɔgɔw dɛmɛ n'i ye mɔgɔw dɛmɛ ala daliba masa b'i tɛgɛ minɛ de danbɛ tɛ s'i la hali ni tɛ silamɛ ye bilahi ni n kɔrɔmuso tɔgɔ ye ani an ka famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ an nisɔndiyara ka se nisɔndiya dan na ko a ye nin mun kɛ Balakissa ye yarabi ala k'a n'aw sara ala k'a n'aw kɔrɔta a bɛ min fɛ yarabi ala k'a di an'aw ma ni cɛw bɛ aw la minnu ma furu ala ka furu di olu ma musow fana b'aw la minnu ma furu sɔrɔ yarabi ala ka furu d'u ma minnu ta ye denko ye ala ka den d'u ma minnu ta ye hami o hami ye ala de b'a bɛɛ dɔn yarabi ala k'a kɛ Seyida Balakissa yɛrɛ bonya kama ala k'a bɛɛ dilan karamɔgɔ barika kama sallallahu Muhammadu wa sallam. Joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Balakissa, happy birthday to you, ala hashidina, ala hashidina. Alakashidima Balakissa, Alakashidima. Joyeux anniversaire Balakissa Haidara. Alhamdulillah rabbil alamin an balimaw aw minnu matarafalen bɛ Cherifla TV jabaran na ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka foli ani wale ɲuman dɔn ko kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw ɲɛna nin kun ye anw ye ko ɲumanikaw fɛ yen nɔ kɛnɛba min sigira ka sanga ni an ka shirifimuso Seyida Cherifla Balakissa Haidara ale ka anniversaire nisɔndiyaliw ɲaɲagari hukumu kɔnɔ nin kun ye ɲinɛnta baaraw ye kɛnɛ min sigira club fan Balakissa Haidara fɛ ka bɛn juillet kalo tile 18 ma san 2020 an b'a deli ala fɛ bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛnni ani k'a taga baara kɛ ala k'o nɔgɔya ni silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka deli ala fɛ an ka shirifimuso sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an ma maa minnu ye kɛnɛ in sigi an b'a deli ala fɛ u y'a bɔ nafolo min na ala k'a jidi an ka jamana ala k'a basigi bana jugu min carilen bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati in na coronavirus an bɛ ala deli ala ka bana in wuli ka bɔ an kan ala ka hinana ala ka kɛnɛyaw jidi ala ka kɛnɛyaw sabati k'a fɔ ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida nata shukran lakum hayakumullah. Tinya wili la, hangalo ndizega tinya wili la, fala ka chideme.